بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبال ما شريفلا تيفي لاجبا ومبيلا جنفون إسلامي كفولي نوي ألكا كيشينا كهننا كباركا أمي الله تعالى ديلي ألكو كا أني أو بلا جلي نبو أو بسم الله أو كجمو كان حكمو كنا له نوي دين بارو ميتي جمو مي جمو كان ناتكوفو ماي تكوني جمانين كوناني جمانين كوكا jam kame wuli kase ankara mo ma anika ankara mo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fonuna bi ankeleme ka ankara mo bismillah ani anterke ani anjanyo ala ka dine la an kanu ba no el haj Ibrahim Niang el haj Ibrahim Niang mate mami mejira maula tuguni dunante ni jamu kainka wa dunante jamana kono wa dunan fanate dine bara konnala jamana koka ala mahinena ankara mo ani anjanyo el haj bunanyang o baden korakedo niko nyang nakaw kay ulute dudugule ankara mo Sidi Cherif Usman Madan Haidra kanu bawdo ka damne hay ka du fenyene mo abe ankara mo kanu bawi am Allah taala dil alaka ani uto kanuna ani alele bina je ka anga bije mu kan la nyela mayano dine baro yana nga do anga baro kana ankara mo bismillah ba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man yankur basi foti la kay kawdu basi foti alhamdulillah bismillah anga dine baro keneka bi ambe feka baro ke fendo ka minna faka bon ko sobe wati labanu bela jinena ameka baro ke fon ka femu me anga hadama de yare glamulu sinji tugu bange bagala batu sinyonya hake ona jogo nyumaya ona ni fon nu sabatira hadama de yakono abe hadama de yare glan abe sigi glan anyonje diame faka kuma jogo do ka jogo min ka bon ko sobe jogo min ni hadama de yare titako no sabali ambe wafuko asabru arab kan wafuko asabru mo bona kana ko sabali o sabali yere fenju men do ne ankara naam أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله نعم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المخلصين المجاهدين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين نعم وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنكرم الحاج عثمان كان أنكيلين كو كتانغيني على في كان كشي كان تانغا كبو شيطان تورما ani ambe bare ndamna ni ala toye ala minya ko damna na ba laba ani amba ngini ala fa kisini nema ala ko keddan fe ona so hera maka noye Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana so dinga sanu mauna ka sahaba ni mo ani mamunum be nutugura ko ni nyuma ya barakedi fokata se jodoma kuna ndia dafade ala ko di ambe ma ka ko ikanyini kadi jabidi ambe la jeli baka bela jeli fo mo nyaabe anani watina ankara mo khasatan ankara mo Sidi Cherif Usman Madan Haidra no ya amfake amba fo kadwa ukaye ka nyina ala fa sini kenan da banko nyima ala ko di ankara mo ma aka dimba ta fanga no ya ani ankara mo to fengo fembe nya kono amba bela jeli fo kadwa uke abe kadwa nyine abe fe nambore ankara mo wala Usman kan ye nyine kadi ke ko sabali yere jumanye parce que ye mawdu badeta ko dama bi na be fo ma ko sabali sabali e fembade ni ala sona ma yani watu sediche ambena anda do ala inshallah sabali e fendo de atlalen don clairo masaba o yeni ko kibe kuma kan bakuru bayala note a detail mi semani chama ba ko sobe na o bakuru ba sabali nye jumanye sabali folo de asabru ala taati ka sabali ala batuka ni mogo mimma se ka sabali hali ka ala batu se ka nyebulu sabali be damna kabini fi ka sabali de pour que ka se ka ala ka batu ke ibaye batu kelengelen bela jele ni sabali sa se ka ke salibola sumbola jakabola hijibola abe ibaye degumbala ado se ka ke fu ka sabali naam donc asabru ala ta'ati o ya aklaro ma foloy aklaro ma flana asabru ala al maasi ka sabali ki yere fosi ka bo ala soso fana be ko naam sa din ka gelende awo ka sabali ka bo ala soso ko a se bebiye ka tinyeli ke me ka se to ye ka dabla war ben kun
musow bɛ yen n bɛ se k'u ɲini n b'u sɔrɔ wari bɛ n kun n bɛ se ka dɔlɔ san n b'a min wari bɛ n kun n bɛ se ka nin kɛ n bɛ se ka nin kɛ n bɛ se ka nin kɛ mais ka sabali parce que ko nin ye ala sɔsɔ de ye n ka silamɛya ma jɛn n'a ye n bɛ bɔ a la asabru alal maasi a tilayɔrɔ sabanan o de ye alal ibtilaati sisan nin kɔni ye bakuruba la nin bɛ degun ni gɛlɛya ni tɔɔrɔ ni ɲɛni ni fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a a bɛ cun silamɛ kan masibaw balawu degun i bɛ tɔɲɔ fɛn o fɛn bɛ yen sa o bɛɛ bɛ don nin kɔnɔ alal ibtilaati ala ka lajarabilu donc ni ala sɔnn'a ma sabali bɛ tilalen nin tilayɔrɔ ma saba la bakurubaya la komi n y'a fɛ cogo min na dɔnnibaw ka kumakanw na mais a ka ca ala fɛ nin saba in a tɔ bɛɛ bɛ munumunu nin kɔnɔ a tɔ bɛɛ bɛ munumunu nin kɔnɔ donc sabali yɛrɛ fana fɛn ba de don n'i ye sabali ta k'a lajɛ i b'a ye kuranɛ kɔnɔ Luqman a kumana a den fɛ dakuruɲa kelen sabali kɔnɔna na a nana ni nin article saba in bɛɛ dakuruɲa kelen na a ko cogo di a ko ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmi al umur. Allahu akbar. Luqman yalo ale ka suratul Luqman kɔnɔna na a kumana ye a bɛ kan ka wasiya di a den ma wasiya ninnu nafa ka bon kosɛbɛ mais ala sɔnna ma a nana kuma nin dakuruɲa saba in na nin yɔrɔ in na a ko cogo di a ko n den sali jɔ o kɔrɔ ye a y'a yamaruya ni alabato dɔ ye ala ta'ati asabru ala ta'ati nana sali jɔ n den sali jɔ dɛ komi bakurubaya la san a y'o de di den ma mais kuma laɲini ye de alabato n den alabato dɛ i janto alabato bɛɛ la n'i y'o kɛ dun wa'mur bil ma'rufi n den mɔgɔw yamaruya ni ɲuman ye ɲumanw ka kɛ i yɛrɛ ka ɲuman kɛ wa n'i ye mɔgɔ ye tiɲɛli la a f'a ye ko a dilan yamaruyali kɛ ni ɲuman kɛ de ye wanha 'anil munkar balili kɛ ka bɔ kojugu la o de ye asabru alal ma'asi y'a ye o nana balili kɛ ka bɔ kojugu la i yɛrɛ ka sabali kana kojugu kɛ ala tana ma ko fan o fan i sen bɔ a la wasbir ala ma asabaka o de ye alal ibtilaati ye donc a y'a saba bɛɛ nati kuranɛ aya in kɔrɔ wasbir ala ma asabaka n den sabali fɛn na fɛn minnu bɛ n'i sɔrɔ parce que diɲɛlatigɛ ye bi ka di sini ka go bi i niso ka di sini i niso ka go o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo de ye wa tilka ayyamu nudawiluha bayna nasi diɲɛ don bɛ yɛlɛma de n'i ka jan bi sini i bɛ surunya donc sabali ala fɛn ka ma asaba ka fɛn minnu n'olu bɛ n'i sɔrɔ i k'a dɔn o kɛli dɛ min azmi umur nin ye ko baw de ala ka hakili ɲuman d'a ma amin ya rabbal alamin o ko tɛmɛnen ko n'i ye sabali yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛ n'a ye kuranɛ yɛrɛ kumana sabali kan kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ caman na mais a bɛɛ tɛ se ka fɔ k'a sababuya kɛ waati n'a kɛcogoya kama a ko walihaza zukira alqur'anu bisabri wa madahahu wa rafa'a manzilatahu wa asna alal mutahallina bihi sana'an la mazida alayhi wa zakarahu hawali 70 marra wa lam yuzkar fadilatan ukhra bihadha almiqdar. Allahu akbar. ako tellement que sabali ala kuma na qur'ana kono ni sabali ye akwa ye sabali joro fo qur'ana kono ka daraja fo bunya munu mbala ku fo ka sabali bagaw tanu ka se degré la dan hake don foyite min ko fe o qur'ana aya chaman be ako o qur'ana aya nunu na bita fo aya biwolon fla ani kola ala kuma na yoro min sabali kan do ka damna kabini kiraw yere ka sabali nabi nyumo mo nyumo qur'ana yo min fo atara fo biwolon fla ani kola ani ala yere be kuma mo fe yoro min ay sabali donc ibalon o berse ka fo wala ndake ya famude ako fuyi berete bunyala mimbe kumi sabali min la kallani lakali chogo ina qur'ana kono ni sabali yerete naam akoy ka don
ni ko sabali o de cɛfarinya ye a ko fashaja'atu hiya sabr na'am ala makarihil jihad o de ye ka sabali hay tuma mina kɛlɛ bɛ wuli a bɛ fɔ k'a ye na an ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la i bɛna taa sa de o mais i bɛ sabali ka taa kira tun bɛ mɔgɔw wele k'a fɔ awa kɛlɛ wulila dɛ a ye na an ka taa jihadi donc n'i ma sabali hali ka taa jihadi kɛ i tɛ se pour que mɔgɔ ka se ka don jihadi kɔnɔ f'i ka sabali k'i nin di ala ma ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ a bɛ fɔ de ma ko cɛfarinya o kɔrɔ ye ni sabali t'i la i tɛ se ka kɛ cɛfarin ye o la Seydina Ali b'a fɔ a ka kuma dɔ kɔnɔ ko i k'a dɔn cɛfarinya tɛ n bɛ girin ka yɛlɛn cɛw kan mais cɛfarinya ye de mɔgɔ mun bɛ s'a yɛrɛ kun na dimi tuma o kɔrɔ ye mɔgɔ min sabalila parce que mɔgɔ min bɛ se k'a yɛrɛ maîtriser dimi tuma a bɛ fɔ o de ma ko sabali Seydina Ali ko o tigi de ye cɛfarin ye i y'a faamu a ko i k'a dɔn sabali o de fana ye yɛrɛ mina ye ka bɔ ala shahawati ka bɔ damukow bɛɛ ma damuko minnu bɛ bɛn ala tanamako ma parce que damu dɔw bɛ yen nɔ o tɛ ala tanamako ye i n'a fɔ damu dɔ ye ala tanamako ye voilà donc damu fɛn o fɛn bɛ se k'i lataga ala tanamako kan ka sabali k'i sen bɔ o bɛɛ la k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o bɛɛ la o ye sabali dɔ ye ani sabali dɔ bɛ yen nɔ o de ye ko kuraw minnu bɛ cu mɔgɔw kan i sigilen dɔrɔn jango an bɛ nin diɲɛ laban min na ustaz bɛndiyaw de bɛ fan bɛɛ i sigilen dɔrɔn dɔ bɛna fɛ cɛ n'an ka taa yan fɛ n'an ka taa nin kɛ a jate minna yanni ka taga aw bɛ taa mun kɛ est ce que ani ala ta bɛ bɛn wa n'a ni ala ta tɛ bɛn e ka sabali kana taa ala ye o jɔnbaw de ta ni kuranɛ kɔnɔ ko olu de ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu u da tɛ kuma bɛɛ la u sabalilen don u muɲinen don u bɛ taama dugumakolo in sanfɛ dɔɔni u t'u yɛrɛ bonya ala ka an ɲɛ o mɔgɔw la ya rabbal alamin naam a ko nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔw la komi kuranɛ aya ninnu ka ca kosɛbɛ an tɛ se k'a bɛɛ fɔ a ko innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisabin suratu zumar a ko mɔgɔ minnu sabalila i k'a dɔn ne ala n bɛna dafali kɛ olu ye u sara k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya foyi ye a ma kɛ ni hali fɛsɛfɛsɛ ye ka sɔrɔ ma sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ o kɔrɔ ye n'i sɔnna ka sabali Usman a bɛ fɔ mɔgɔ ma yɔrɔ yɔrɔ sabali ko dɔ de kɛr'i la siga tɛ nin na o de la diɲɛlatigɛ kɔnɔ hali kiraw la sabali la hali kiraw mɔgɔ tɛ se ka bonya la sabalili ma quoi parce que mɔgɔ minnu ka bon ni bɛɛ ye o ye kiraw de mais hali olu la sabali la o caman bɛ kuranɛ kɔnɔ siga t'a la naam wasbir ala ma asabaka o min filɛ ka fɔ sa a fɔra dɔ de ma a bɛ kuranɛ de kɔnɔ hali alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sabalila kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ juma don min na uhudu kɛlɛ kɛra ni wahasi ye hamza faga hamza fagalen kɔfɛ an b'a dɔn fɛn jugu yɛlɛbɔnna caman kɛra la ala k'an kisi kira nisɔgoyara kosɛbɛ et puis ala ka diina waraba dɔ de binna o don min ɲɔgɔn kun tɛ yen dugumakolo sanfɛ ni kira yɛrɛ tɛ jɔyɔrɔ min kun b'a la silamɛya dɛmɛli la ani fɛn bɛɛ la yalɔ o kɔrɔ ye husni bɛ bɛɛ sɔrɔ husni dɔ ye kira sɔrɔ sisan parce que a ka belebele dɔ fagara kira ko ɲɛ ka di ala la nin cɛ kelen in nɔ na fo n ka kafiri cɛ 70 faga kira ko ten parce que a dimina mɔgɔ dimine ko bɛ kɛra mɔgɔ min na fo de ma ko sabali mais ala ko cogo di fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi nga ala ko wala in sabartum lahu khayrun lisabirin ala nana kira jabi ako kira ma n'aw tɔɲɔna n'aw ma ɲɛ k'aw tasara tɔɲɔni kɛra aw la ka da hakɛ min na a y'a kɛ ka dan o ɲɔgɔnna ma nga aw kana dantamɛ wale kɛ aw kana dansago mais ne ala bɛ min fɔ e mamadu ye hali n'aw kun sabalila dɛ o de ye hɛrɛ ye aw ma ala kira ko ko sabalila o tuma la ni kira yɛrɛ sabalila e tɛ se ka bonya la sabalili ma du kɔnɔna na f'i muso ka ko dɔ de k'i la i ka sabali i den ka ko dɔ k'i la i ka sabali i silamɛɲɔgɔn ka ko dɔ k'i la i ka sabali i yɛrɛ ka ko dɔ kɛ dɔ la o fana ka sabali n'an sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ ten hɛrɛ dɔrɔn de b'o kɔfɛ même hali jamana kɔnɔ f'an ka sabali
fo jamana ɲɛmɔgɔw ka sabali jamana kɔnɔdenw ka sabali bɛɛ ka sabali o la n'i y'a jateminɛ nin waati in na an ka karamɔgɔw bɛ kan ka kuma fɛn o fɛn kan bi o de ye mɔgɔw ka sabali sabali kosɛbɛ ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ bɛ état min na bi an'an bɛ dankun min na a mago bɛ jamanadenw ka se k'ala sabali kosɛbɛ pour que jamana ka se ka wuli k'a jɔ a sen kan parce que sabali de bɛ se ka fɛn caman dilan n'i ko n tɛ sabali o kun bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo an bɛna o bɛɛ ye an ka mawudu ninnu kɔnɔ n'i y'a lajɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ aya wɛrɛ la a ko wala najziyanna alladhina sabaru i y'a faamu dɛ mɔgɔ minnu sabalila ne ala bɛna sarali kɛ olu la ajarahum bighayri hisabin n b'u sara u ka baraji na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun foyi ye i n'a fɔ komi n y'o f'i ye cogo min na a b'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la a ko wasbiru inna allaha ma'a sabirin suratul anfal silamɛw a ye sabali koyi inna allaha ma'a sabirin wa a k'a dɔn ala faralen bɛ sabalibaw kan ni ala kumakan de o la e k'i yɛrɛ bila kuma in na dɔrɔn k'a kan bɛ e de ma n'o kɛra i bɛ sabali ne ka n yɛrɛ bila ko ala ko inna allaha ma'a sabirin ne bɛ sabali e min tɔngɔlen don i yɛrɛ bila yen nɔ i yɛrɛ bɛ sabali o kuma la sabali in bɛ se bɛɛ kelen kelen ma ten bɛɛ de sen b'a la mɔgɔ si kana miiri ko ne sen t'a la parce que fɛn dɔ delila ka k'i la sabali e yɛrɛ delila ka fɛn dɔ kɛ maa dɔw la i bɛ don a kɔnɔ sabali inna allaha ma'a sabirin donc ni an y'a faamu ko dɔ kɛra maa dɔ la se b'a ye ka tajuru sara kɛ n'a yɛrɛ y'a tajuru sara tuma dɔ la degun t'a la parce que kuranɛ yɛrɛ ye tajuru sara ko fɔ nka a ka sabali a ka muɲu a ka sabali o de ye ni y'a faamu ni de sabali ye bakuruba la kuranɛ ye fusamantiya caman fɔ a la an karamɔgɔ an bɛ boli waati nɔfɛ dɔɔni waati bɛ ka taga sabali yɛrɛ fusamantiya jumɛn ne ko nafa jumɛn nafa bɛ sabali la wa nafaba de b'a la i bɛ nafa dama dama fɔ an an bɛna nafa min fɔ sabali la a nafa ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban nimisa yɛrɛ tɛ sabali de la nimisa tɛ fɛn min yɛrɛ yɛrɛ la o ye sabali de maa o maa ni ko bɛ k'i la n'i bɛ sabali i ma nimisa mais n'i ka sabali bonyana nin waati na est ce que a tɛ f'i ma ko fugari o ka f'i ma i ka a tɔnɔ sɔrɔ ala fɛ o da ka di la i k'a fɔ ko ne tɛ sabali pour que a kana fɔ ma fugari o kuma la i ka taa pɛrɛdi sɔrɔ ko ninnu bɛ ten de n'i y'a lajɛ ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko wa ja'alna minhum ahimmatan yahduna bi amrina lamma sabaru ye sabali nafa ye nin fɔra bani israila ɲɛmɔgɔw ma an y'u kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye k'u kɛ maabaw ye k'u bonya k'u kɛ maaw ye minnu kandalen don ka taa ala ka sira tilennen ma mais u y'a sɔrɔ ni mun ye lamma sabaru tuma min na u sabalila ye sabali tɔnɔ n'a nafa ye donc o la sabali kɛ ni kɔfɛ tɔnɔ de b'a la wa kanu bi ayatina yuqinuna nin bɛɛ kɔfɛ u ye danayaba sɔrɔ ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka kumakanw la ala b'a fɔ an ye yɔrɔ wɛrɛ la ko wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون نعم على القرآن كنا أي جت لك بلاون نونيا بيكونو سيسا كم ينافي وبسبب بوندا دولا نعم balawu n'a bɛ mɔgɔ sɔrɔ n y'o de f'i ye a tɛ fɔ mɔgɔ ma sabali fɔ ko dɔ kana ala ko kuranɛ kɔnɔ ne ala bɛna aw la jarabi ni fɛn ye i n'a fɔ komi siran ɲɛ ani kɔngɔ gɛlɛnw i y'a faamu ani nafolo kasaraw ani ni tiɲɛw yɛrɛ ani jiridenw yɛrɛ nagasili forow tiɲɛli ɲɔw ɲabaliya ne ala bɛ aw la jarabi nin bɛɛ lajɛlen ye i y'a faamu dɛ ala sɔrɔla k'a fɔ ko wa bashiri sabirina mɔgɔw la nisɔndiya sabalikɛlaw ye sabali tɔnɔ ye ala bɛna sabalikɛlaw la nisɔndiya yalo o tɛ kɛ gansan dɛ wa bashiri sabirina sabalikɛlaw la nisɔndiya sabalikɛla jumɛn ko dɔn mɔgɔ minnu n'u nana masiba sɔrɔ
u b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. U tɛ dan sago u tɛ dɔn a kɔnɔ ka taa k'u bɛ tiɲɛli kɛ u bɛ ko in da Ala kan ka ko in segin ka taa Ala ma. Inna lillahi, anw ye Ala de ta ye wa anw bɛ segin ka taa Ala de ma. A ko i k'a dɔn olu tigilamɔgɔw Ala bɛna bonyaba kɛ olu ye. Alayhim salawatun min rabbihim. Ala ka hinɛ caman de bɛ suru olu kan. I y'a faamu. Ala ka yafa o de bɛ d'u ma ani Ala ka hinɛ. Wa i k'a dɔn olu de ye mɔgɔw ye minnu kandalen don. Allahu akbar. Nin ye tɔnɔ belebele ye min ni a bɛ sɔrɔ sabali de la. An karamɔgɔ hali n'a danna nin aya kelen ma nin bɛ sabalikɛla nin bɛ nafa yira an na sabali la. Ala yɛrɛ ka lanisɔndiyali o ye belebele ye. An karamɔgɔ Ibrahim Niang sa ni nana ka na fɔ a ye sisan ko n karamɔgɔ n da fiyɛ Cherifla ye cadeau ba dɔ kɛ n ye ko n ka n'a d'i ma. O nisɔndiya dan foyi t'o la. Ni Ala yɛrɛ fana ye min kɛra maa min nisɔndiyabaga ye. Ko a ye sabalikɛlaw la nisɔndiya. Ala yɛrɛ bɛ maa min la nisɔndiya yarɔ o nafa ma tɛ se ka fɔ ka se o dan na. A ye a fusamata a y'u ladiyali min a y'o fɔ k'a fɔ fo ka taa se ko olu de ye maa ye minnu danganiyalen don. An karamɔgɔ i bɛ ka papiyew lamaga ne ka waati sera a kuncɛ yɔrɔ la. N bɛ dakuruɲɛ laban de d'i ma. I b'o fɔ an bɛ dugawu kɛ o kan. Alhamdulillah. Ni Ala sɔnna n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. Ni Ala sɔnna baro tɔ an b'a lase inshallah. Basi foyi t'a la. Naam. Alhaji Usman kan vraiment nisɔndiyara. Naam. Ne kɔni bɛ mun ɲini dakuruɲɛ laban na o de ye hasatan jamana in yɛrɛ bɛ cogo min bi an ka sabali. Naam. Ala y'an wele ka na sabali ma. Maa tɛ bonya sabali ma. Jamana ɲɛmɔgɔw ka sabali. Jamanadenw kɔrɔ. Jamanadenw ka sabali. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ. Bɛɛ lajɛlen ka sabali. Pour que jamana in an bɛ se k'a tɔnɔ bɔ cogo min na. N'an ma sabali an b'a bɛɛ tiɲɛ. Ala kana o kɛ. Ko to ɲɔgɔn t'a la. Bamananw ko ten ko de bɛ ka taa buguni mɛsi la. Naam. Malo di y'a fɔ. Kosɛbɛ a fɔ mun na. Mais ni bɛɛ ko n tɛ ko to i t'a la n tɛ se ka sabali n tɛ se ka sabali. A ti ɲɛ. A daw ka ca. Bɛɛ bɛ se ka bɔ da dɔ fɛ ka taa ni yɛrɛ ye mais a b'a tiɲɛ de. Kosɛbɛ. O kuma la jamana in an bɛ dugawu kɛ Ala kana jamana in dafiri. Amin. Ala kana jamana in tiɲɛ. Amin. Ala kana to jamana in ka ba. Ya rabbal alamin. Bɛɛ ni kelenya Ala k'a sabati. Amin amin. Ya rabbi fɔɲɔgɔnya minnu bɛ yen nɔ Ala k'a bɛɛ ban. Amin. An bɛ dugawu kɛ jamana in ye ka dugawu kɛ an karamɔgɔw ye. Naam. Usman ka duwawu kɛ Cherifla mɔgɔw yɛrɛw ye. Naam. Ni téléso in Ala k'a taa ɲɛ. Amin. Ka ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala k'a taa ɲɛ. Amin. Téléso in a jɔra diina dɛmɛli kɔsɔn cogo min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ n t'a fɔ a ɲɔgɔn téléso to yen dɛ mais a ɲɔgɔn man ca diɲɛ bɛɛ. Naam. Alhamdulillah wala duwawu bɛ kɛ télé ye ka tila ka duwawu ɲini télé mɔgɔw fɛ. Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara Ala ka laban ko ɲuman d'a ma Ala ka denbaya ta fanga nɔgɔya an b'a fɔ sali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Sabali ye hadamadenya dilanna ne ka da kan an b'a fɔ bamanankan ko n'i ko mɔgɔ ma a ye n'an ka jɛ i ko ma ko n'an ka kɛlɛ mɔgɔw mana sigi ɲɔgɔn kan diyagoya fɛn dɔ bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ kabini furu ɲɔgɔnya la denmifaya la du kɔnɔ balimaya la sigiɲɔgɔnya la baarakɛ ɲɔgɔnya la ni mɔgɔ mɔgɔ sigira k'aw ka bɛ tengu ɲɔgɔn na dɔɔni dɔ bɛ dɔ kɛ dɔ la don dɔ la min man di a ye min ma bɛn mun de bɛ ɲini e fɛ a kɛra e min na k'e ka sabali sabali la belebele ye jumɛn tuma dɔ la Ibrahim Niang ka se to ye ka sabali Ala kira y'o de jira na sallallahu alaihi wasallam kuma waati banna fatuhu Maka don Ala kira ye Maka minɛ don min na a don se bɛɛ b'a ye ninnu de y'a tɔɲɔ kunu nka bi Ala y'u minɛ k'u d'ale ma e se bɛɛ b'a ye o don k'a tasara u la wa n'a y'i tasara u la fana sariya tu tɛ diɲɛ kɔnɔ o don f'u yɛrɛ nana ɲininka k'i bɛna mun kɛ an na nga a ko a ye taa ɲafara ma a sabali la izhabu wa antum tulaqa min kɛra ka tɛmɛ a sabali la Ala kira ka sabali kɛra sababu ye ka maa min don diinɛ la pamuru m'o don diinɛ la fewu ni e fana sɔnna ka sabali kɛ maa min bɛ k'a k'i la bi peut-être tuma dɔ la se b'a ye ka tɛmɛ i kan nka tuma dɔ la e yɛrɛ ka maramɔgɔ dɔ nka a bɛ ko dɔ k'i la i bɛ se k'i ta sara i bɛ se k'a ɲangi nka e ka sabali bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tigi jogo yɛlɛma ka fara ɲalikɛlaw kan e ka sabali kama nka n'i ta sara don n'i ma sabali n'an yɛrɛ ma sabali ɲɔgɔn kɔrɔ Ibrahim Niang don o don an bɛ ka kɛ Ala yɛrɛ la e m'a ye Ala tɔgɔ minnu b'an bolo 99 ye minnu dɔnnen don a laban ye saburu de ye wa sabaliba masa hali Ala yɛrɛ ye o tɔgɔ in ta k'a da yɛrɛ la
k'ale sabalilen don an bɛ k'a kɛ Ala la don o don Ala sabali olu se bɛ Ala ye ni Ala de y'i nati ni Ala ko k'a bɛ taa ni a bɛ taa ni ye a k'i ma ko nin kɛ i tɛ k'a kɛ a ko nin to yen i tɛ k'a to yen i dun bɛ k'a kɛ ni fɛn fɛn fana i bɛ k'a kota ni fɛn fɛn a fɛn bɛɛ ale de y'a bɛɛ d'i ma kɛlen bɛ ka muɲu ka sabali kɛlen bɛ ka muɲu to yen ni Ala muɲu n'an kɔrɔ Ala n'a ka seba ni an yɛrɛ ko k'an tɛ muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ Ibrahima Niang a diɲɛlatigɛ a bɛ gɛlɛya an bolo an bɛ Alahu taala de hakili ɲuman Ala k'a di an ma Ala ka faamu cogo ɲuman d'an ma i bɛ fɔ jamana in mago bɛ nin kumakan ninnu na bi Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na ka se hakɛ dɔ la f'an tɛ ɲɔgɔn lamɛn Ala ka maaw to an bolo hali bi jamana in kɔnɔ maa minnu n'olu kumana n'olu ye maaw la sabali u bɛ lamɛn Ibrahima Niang n'o bɔra jamana o jamana la n'o tɛ du o du kɔnɔ n'o tɛ sigida o sigida la siran o sigida in ye ni bɛɛ maaw bilara ɲɔgɔn na maa tɛ yen maa min b'a fɔ ko a ye sabali n'o tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la taa ka bɔ o yɔrɔ la o kɔrɔ ko hɛrɛ tɛ yen an bɛ Alahu taala deli Ala ka sabali d'an bɛɛ ma Ala ka kanu don an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu b'an ka jamana in kɔnɔ nin waati la Ala ka gɛlɛya ninnu bɛɛ da wuli kelen wuli an karamɔgɔ sigida Cherif Usmane Madani Hada a ka wulikajɔ bɛɛ bɛnnen don nin ma a bɛ ka ale yɛrɛ y'o misaliya yira na ka d'a kan a bɛ ka da ale yɛrɛ kan a bɛ ka kɛ ale yɛrɛ la a se bɛ a ye k'a ta sara a bɛ ka ne a bɛ ka tɔɲɔ a ka hakɛw bɛ ka bɔsi a la a se b'a ye k'a ta sara a se b'a ye ka wulikajɔ kɛ cɛw b'a bolo minnu bɛ se ka tajuru sara k'a ye hali n'ale tɛ nka a y'a ka maaw bɛɛ la sabali a ye bɛɛ la sabali a yafara bɛɛ lajɛlen ma an k'ale kɛ misaliya ye an k'ale ladege an bɛɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛ Alahu taala de faamu cogo ɲuman Ala k'a di an ni a ma an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn ka i bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ i ye ka dugawu ɲini i fɛ ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu sigilen don aw ka jabaraninw ɲɛma ka Dine Baro la ni Dine Baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.